Voilà, Maliens aw ni clé bi be fotuguni ka be wala nyuma do adenga ni abalmake do Chorno Ndiaye ouverture média la nga foli bi bla aw yetuguni anyo de fo aw ouverture média la ansigle ndo kuna foni munu na be jamana kono ni wati na ka seka oludi awma an yere mana munu nyanyini ka seka nani oye Maliens aba kalama kayba jabate a chauffele do depuis shuro fo kana bla bila o niaye ama giringa kuma ka fen vo ko kera choko jume amara kuma nyanyini nu na amara kuma wulika jola. Donc amina kuma o kodeka kayba jabate ni ale Mali région foloye munde kray kay durlendo de bisuro fo sisa ni wati nyere la alibi yoro kalale do kosobe kay kono o anye welelu kan obliga jo sabati ka ko nyanyini anya e ka fo ko yoro ka kala ni wati na o anga fama u chama mbi kata a yoro la noye ministre de la sécurité et de la protection civile général Salif Bigata aniga fara polsuka directeur bayreka o munde kra kayba jabate réellement munde kra munde passerin et puis mumbika ke fana ni wati kunguruni ngono donc amina do o de la ka o de foyo 500 donc ay vidéo ya partager pour que mo ka se ka kuna foni re don comme na ko kera choko muna amina re amno de foyo 100 donc entre ça mbi foli bla nkanubaw be spécialement madame Touré Adjassi Maliens ayre nyebena fini mu na flengana donc Adjassi de ni ndi chornoma ko ngam Paris donc madame Touré Adjassi mba foka wala nyimando boutique Melrose a flenie amdalay assez kono donc mawma be ki bi fenga tika selma finun kala kera bazin wi akira tissu nyina mawi donc chorno koni vraiment madame Touré koni no Adjassi akoni yeni fini nyina may di chorno ma ayra nyemengele la vraiment kamale nyina maniye ngira kamale nyina may kanga botonu bo donc ka sabu ke madame Touré mbi foli blaye ni yoro ina ka foka wala nyimando ka foka si aka téléphone numéro 77 24 00 00 77 24 00 00 donc allez de ni tissu nyina may ka kalanye ko ngaduna una nyogon chama donc on va foka wala nyimando ni yoro ina donc Maliens ni amboro la ambita rapidement kayba jabate munde keme kay ambalma marakaw ani sene ani ka fara ambalma kasongaw ani maningaw ulu de bi bo kayba jabate ani flow donc kaye Mali région bilibili baye région muni a donné do abwati chamambo na wele ko la cité de rail kunu 21h Maliens ko demsen do ulu de kumi moto pana uyuto moto pande la niso ukundiso jamais ukumi niso jaw kono nana paraît-il que moto pandola utemena politique la politique ko aye flé de fier ou moto pana politique fana ko ale dimingo jugu aye marfa de bonni nga seka kisechi pitnina aye kisechi pitnina pourquoi muna tari petni moto pani de digira politique la wa ou bien mundi a black seka kisechi pitnina Maliens on ya fo abi wati chamambo ango jamana ingono ne rebe kile ka fo ngo madama do be uru joro ka bo jamana yiri walla uru manga yekuna sku do la ngo polsu bala ambalma polsu do an yere dogo kew ana ambalma wana teru uru chama polsu ye nga barakera chugo chugo iba soro manyuma umbala iba fo malangolo umbala chugo muna malangolo munu umbala uru debi mgo ka bara nyuon ku saboter nyo de fonga kuma na dongodo ngo polsu manga yekolangolo la gendarme manga yekolangolo la sorasu manga yekolangolo la kuna fondila manga yekolangolo la juge manga yekolangolo la nu mgo be jamana u dew jigide nunu ni nunu yera kolangolo la dro abina ni barka baye jamana kono donc amboraka odi ya yira ka foko majuli de sara parce que anya yeso ko mara ina kuna fondila chamango doko ko ma wulovla doko kam yorom na sakabe ma tambo nga ambora ka kuna foni munzoro 100 ayira ka foko ma wulovla te ma tande ko ma saba de sara mo saba ko o de sara sabula wustara chogodi ko ma kelen fana o fana blessera o mun no blessera ko obi docteur la ni wati na walaka ufurake kise chikele petni sale moto pana maw dimina shuro utara kay police sombe no deuxième arrondissement utara yenjini jama kundusu bolé do kosobe kata 22h kono nana donc mo dimina jama bade bora jeunesse de bora muso ni chew be bora ninga se ku nyeshi deuxième arrondissement ma kata police ka deuxième arrondissement munabe kay ba jabate kono kata yenjini kera kasara belebele bay o ko muna kera Maliens maw dusu de bora dugu jele tukuni à partir de 8h moye bolongono na mene tukuni ka pinew jini ku nyeshi pulsuka ubi joyoro yu nyeshi yema maw dusu bolé donc o komuna kera alibi anana ka fo ambi 15h de la 16h et ambi 16h passé de la 17h bini kana se alibi tension ma calmé en 100%
mɔgɔ dimbe yɔrɔ dɔ la hali bi jeunesse kɛmɛ ka manifestation goloba kosɛbɛ wala k'u bɛn'u ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma k'o ye premier arrondissement fana ye bon an ka polisi ɲɛmɔgɔ kɔni sera yen ministre yɛrɛ sera kɛnɛ kan nka nin waati in na an bɛna jɔnni wele o ye Dawuda Kamara maliyɛnw Dawuda Kamara ale ye jeunesse ɲɛmaa dɔ ye a fana jɔyɔrɔ mun b'a la a yɛrɛ bɛna don o la k'o fɔ aw ye sisan donc a y'aw tulo tɛnkulen to olu ni gouverneur yɛrɛ bɔra ka ɲɔgɔn ye ala ma mɛ san parce que olu fana bɛɛ kɛmɛ ka wulikajɔ sabati a ko la nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn dans un pays de droit comment est-ce que polisi minnu bilalen don ka se ka anw lakana k'u hakili to anw na ani an ka biɲɛw na o polisi dusu bɛ se ka taa bɔ cogo di fo ka taa marifa ci civil la a ti faamuya kabako ko do wa jɔrɔna ko do ɔ ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko polisikɛ mun ye nin kɛ k'u kɛmɛ ka polisi minɛ nin waati in na wa ni mun ka ko bɛna k'a la donc an bɛna lajɛ ka Dawuda wele jeunesse jigi ale mun ye nin waati in na Dawuda Kamara an bɛna sɔrɔ donc a bɛna fɛn caman fɔ aw ye fɛn minnu bɛ yen ko a bɛna an bɛ dabali ban donc an bɛna o ko de kɛ nin waati in na donc Dawuda ale bɛna don kow ɲɛɲɛ a n'a a mugu bɛɛ la k'a fɔ aw ye jamanadenw donc entre temps a y'a yira kɔrɔfɔ caman na k'a fɔ ko oui Dawuda salamu aleykum allo Thierno somɔgɔw bɛ di somɔgɔw bɛ di n bɛ radio nostalgie de kɔnɔna la tan Kayiba Jabate o de kun kama n tun dɛsɛlen don k'aw ka appel ta quoi ah d'accord donc maliyɛnw tulo b'i la nin waati in na oui Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kosɛbɛ ka sababu kɛ ko mun n'a kɛra Kayiba Jabate oui jamanadenw mago b'i kunnafoni ɲuman na ka se k'a sɔrɔ ko la kosɛbɛ mɔgɔw bɛ fɛ k'a dɔn ko passera cogo jumɛn bon ne yɛrɛ bɛ fɛ e k'i yɛrɛ présenter fɔlɔ jamanadenw ye i tɔgɔ i jamu ani i bɛ jɔyɔrɔ jumɛn fa Kayiba Jabate kɔnɔ n bɛ foli bila maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɔ halisa yarabi jamana in basigi merci ala ka bɛn nati jamana in kɔnɔ ami yarabi ala ka kuma ɲɔgɔnya ala k'o mɛn ani ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔna la pour que basigi bɛ se ka na cogoya min na ne ye Dawuda Kamara ye tɔn min bɛ Kayi commune kɔnɔna la n'o ye denmisɛnninw ka tɔn ye conseil communal ne o président ye ne o ɲɛmaaya kalifalen don ne la bi Kayi commune kɔnɔna la c'est à dire Kayi quartier 7 bɛɛ faralen a denmisɛnw donc olu bɛɛ kalifalen don e de la allo ah d'accord donc ani Dawuda ka appel jora an t'a dɔn i b'a sɔrɔ réseau do je ne sais pas donc entre temps an ka technicien b'a jateminɛ yan'an ka se ka Dawuda sɔrɔ bon en réalité maliyɛnw ni de kɔni kɛra Kayiba Jabate Dawuda Kamara plutôt a bɔra k'a fɔ cogo mun na jeunesse jigi ye ale ye et puis vraiment an bɛna a ɲininka fɛn caman na ka se k'o kɛ ouais Dawuda voilà an y'an to kuma la bon réseau y'an bila voilà réseau de bɛ ka tigɛ d'accord donc maintenant Dawuda ko kɛra cogo jumɛn c'est à dire an y'a mɛn ko polisikɛ dɔ de ye ko mugu ci ko denmisɛnnin dɔ la k'a to moto pan na a nisɔndiyalen ko denmisɛnnin yɛrɛ ye san 18 ye a ko kɛra cogo jumɛn a ko kɛra cogoya min na c'est à dire denmisɛnw tun b'u ka ɲɛnajɛ de la parce que moto ninnu ta in fɛnɛ sport de don u bolo donc komi sajola sira in sira kura labɛnnen don su fɛ a sira a tɛ fréquenter kosɛbɛ donc u b'a fɔ k'u bɛ t'u ɲɛnajɛ u bolo la ɲɛnajɛ moto la sajola sira sanfɛ donc o de tun sira kɔnɔna la donc u tun bɛ moto ninnu ta la yen nɔ donc polisikɛ bɔra yɔrɔ dɔ de la donc ka na ka denmisɛnw a n'u sera ɲɔgɔn ma donc ale ye marifa labɔ k'a ci dɔ la mais ne fɛn ka dɔn u sera ɲɔgɔn ma mun na pourquoi ale marifa bɔ ale dusu bɔ fo ka taa marifa bɔ ka taa marifa ci denmisɛnninw na merci an ka information y'a yira n na k'a fɔ a bɔra bariso dɔ de kɔnɔna la bariso donc merci ka marifa labɔ anw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ hali ni ye diɲɛ dɔlɔ bɛɛ de min sariya fosi t'i bolo ka marifa labɔ k'a ci civil la o kɔni kosɛbɛ o ye tiɲɛ o sariya tɛ yen donc en plus forte raison c'est une faute personnelle fo mɔgɔw de k'o faamuya ce n'est pas une faute collective an tulo b'i la allo réseau y'an bila tuguni donc réseau y'an bila c'est une faute voilà c'est une faute personnelle oui Dawuda an tulo b'i la c'est une faute personnelle mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ce n'est pas une faute collective ani maa si jɛma tɛ nin ye polisiw jɛyɔrɔ Kayi yan a yɛrɛ kelen pewu de ye nin kɛ donc il a voulu faire ça seul donc an ko justice k'a ka baara kɛ ni sariya min bɛ boli a kan o ka boli a kan instruction ma d'a ma il n'était pas de service donc a ye mugu de labɔ a yɛrɛ hukumu kɔnɔna la k'a ci denmisɛn na an tɛ jɛ ni ko min ye Kayi dugu kɔnɔna la yan nɔ d'accord mais o kɛlen sisan an y'a mɛn ko manifestation kɛra surɔ kana bila bi la mais k'u taara ko 2e arrondissement jeni bon an y'a mɛn ko maa 3 dɔw ko maa 7 dɔw ko maa 10 mais anw y'a mɛn kɔrɔfɔla ko maa 3 maa joli yɛrɛ sara exactement n bɛna min ɲɛf'i ɲɛna depuis jour manifestation daminɛra depuis jour ko sisan anw fana b'an sen kan an ma se ka sunɔgɔ
parce que ci bɛɛ n'a polisira de don sariyatigiw n'u ka sariya ta cogo don donc an bɔra an y'a essayer an tɔɲɔgɔn jeune ninnu u kana manifestation u kana kɛ pinɛjɛ ni fɛ ci ye sariya bɛɛ n'a polisira de don donc surɔ a ma se ka ɲɛ jama giriyara kojugu affrontement nana polisiw ni denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ donc o affrontement nalen sisan nɔ mɔgɔ filanan nin tora la mɔgɔ filanan nin tora la o kɛra sous air dɔ la mais affrontement la policiw wɛrɛ de kisɛ ci wa ou bien mɔgɔw de yɛlɛla ɲɔgɔn kan ou bien mun kɛra pour que mɔgɔ fila yɛlɛ ɲɔgɔn kan kisɛ de tira tuguni il faut qu'on soit clair Allahu akbar donc maintenant kisɛ wɛrɛ de tira donc maintenant o de ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ Allahu akbar su kɛra fila ye donc anw yɛrɛ de bolo y'o ta an taara n'a ye Kayi CESCOM na plateau mais a dafara sabala cogo di a dafara sabala sɔgɔmada in de la an taara kelen fɛnɛ sɔrɔ an ɲɛ Juma misiri b'a da la Kayi Juma misiri b'a da la Kayi Juma misiri b'a da la oui sɔgɔmada in na an taara kelen sɔrɔ yen quoi mais mun y'o sɔrɔ mun y'o fana sɔrɔ bon o fana bali o tasi de yer'o la subhanallah Allahu akbar donc maintenant a kɛmɛ ka wulikajɔ jumɛn sabati an ye wulikajɔ min kɛ c'est-à-dire structure minnu bɛ yan nɔ donc an kɛlen don k'an bɛɛ canaliser k'an fara ɲɔgɔn kan n'a structure n'o ni gouverneur yɛrɛ an bɛ ka ɲɔgɔn concerter chaque fois gouverneur pour que voilà a fana impliqué len don a ko kɔnɔna la kojugu ani ala y'an garisɛgɛ don directeur régional de la jeunesse kura min na n'o ye Mamadou Sissoko ye donc a fana ale fana wulilen k'i jɔ kosɛbɛ pour que an bɛ se ka se an tɔɲɔgɔn jeune minnu murutilen don dugu kɔnɔ an ka se k'a canaliser donc minnu ye nin baara kɛwale kɛ sariya ka boli u kan u ka ɲangi donc o b'a yira hali bi maa dɔw murutilen don dɔw ma sɔn hali bi maa dɔw murutilen don ka taa kɔrɔnyan fan fɛ donc premier arrondissement kɔrɔnyan fan fɛ maa dɔw murutilen don ka taa yen fɛ halisa mais an bɛ ka an ye banbagatɔ teriw sɔrɔ n'o ye a ɲɔgɔnna motarisiw ye an y'olu fɛnɛ lasɔrɔ a ma mɛn kosɛbɛ ala tɛ 30 minutes bɔ donc an sera k'olu canaliser an n'olu y'an fara ɲɔgɔn kan donc an tɔɲɔgɔn minnu fɛnɛ murutilen don an bɛ taa gɛrɛ u la k'a fɔ pinɛji ni yɔrɔ tiɲɛ t'a ɲɛ an ka to sariya kɔ sariya ka kiiri tigɛ a tigɛcogo la diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka ye yan mais ani gouverneur kɛlen ka ɲɔgɔn ye qu'est-ce que le gouverneur a dit comment il s'appelle même le gouverneur Kayi gouverneur tɔgɔ fɔlɔ Kayi gouverneur tɔgɔ Mamadou Z Sidibé jumɛn Mamadou Z Sidibé donc an n'a kɛlen ka ɲɔgɔn ye a ye mun fɔ Z ye a ka kumaw b'an hakili sigi kosɛbɛ a ko nin ko kelen nin bɛ kɛ fo ka se a dan na n'an nana ni proposition fɛn o fɛn n'o de bɛ na ni basigi ye dugu kɔnɔna la ale b'o idée adhérer parce que depuis ale nana Kayi yan a ma deli kelenna baara la en réalité anw yɛrɛ b'o témoin k'a fɔ depuis gouverneur sera Kayi yan a bɛ baara fɛn fɛn kɛ a b'an concerter a b'an wele an n'a bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ très bien oui o ka ɲi donc maintenant a bɛ se ka mun fɔ Kayi sigibaw ye maa minnu ɲɛ b'aw la ani minnu jɔrɔlen don parce que Kayi ka caman bɛ yen minnu di Kayi yɛrɛ kɔnɔ nka u bɛɛ jɔrɔ bɛ nin waati minnu jɔrɔlen don information minnu bɛ ka passer k'a fɔ ko mɔgɔ tan nin ko c'est pas vrai mɔgɔ min recensé len don an bolo bi o ye mɔgɔ 3 de mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 o de tun blessera par mais an y'an jɔ u ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔrɔ o kɛnɛyara u taara so o kɛnɛyara u taara so mɔgɔ 3 de ye o b'a la mɔgɔ 3 de min tora a la sisan an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan donc an bɛ min fɔ population ɲɛna halisa parce que nin degun in de y'a to mɔgɔ si ma se ka baara kɛ Kayi kɔnɔna la yan bi donc an b'o hakɛto ɲini kɛ population fɛ parce que mɔgɔw bɛɛ balo de sirilen don u ka sɔrɔw la sunkalo de fɛnɛ b'a la donc an b'o hakɛto ɲini u fɛ halisa an ka to sariya kɔ sariya ka nin ko in tigɛ ka se f'a dan na d'accord a tɛ tɛmɛ o kan ah oui d'accord Dawuda merci donc i b'a la k'i présenter tuguni i ko i bɛ jɔyɔrɔ min fa oui ne ye Dawuda Kamara ye Kayi commune kɔnɔna jeunesse conseil communal voilà o président ye ne ye quoi d'accord i Kamara merci beaucoup k'an bɛn kɔfɛ ala ka Mali sumaya ala ka Kayi sumaya ala k'an to ɲɔgɔn ye ami merci d'accord donc maliyɛnw a bɔra ka Dawuda Kamara ka kuma mɛn conseil communal ɲɛmaa don a ye mun fɔ depuis dugu de jɛra maliyɛnw maa si ma baara kɛ Kayiba Jabate kɔnɔ sugu bɛɛ datugu bɛ commerçants u ma taa baara la maa si ma bɔ ni ka taa nasɔngɔ ɲini na depuis dugu jɛra Kayiba Jabate kɔnɔ ka sababu kɛ nin baara jugu in ye politikɛ mun n'a ye nin kɛ an b'a ɲini monsieur le gouverneur fɛ k'u ka bila u place la o de ka d'an bɛɛ ye a ye nin baara cɛjugu mun kɛ ale man ka to ten nin jogo la ka taa kisɛ ci maaw la maa minnu bɛ marifa t'u bolo zon tɛ benganikɛlaw tɛ u b'u ka dugu kɔnɔ u nisɔndiya bɛ ka taa bali wuli olu la nin cogoya la sariya kan ka bila a nɔ la sariya kan ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ nin ko la
Sharia kan ka wuli ka jɔ kɛ polisikɛ mun n'a ye nin kɛ k'a minɛ k'a ɲangi mun b'a to a ɲɔnɔ wɛrɛ kana kɛ tuguni ni maa fasugu de bɛ polisi tɔw bɛ tɔgɔ tiɲɛ bi an y'a mɛn ko le général Salif Traoré k'a t'an bɛ kɛnɛ kan ko le directeur général de la police ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u ka taa kɛnɛ kɔnɔ o ka ɲi u ka taa fura de ka sɔrɔ ko la o de ka d'an ye an ka kunnafoni duman mɛn ni ɲɔnɔ wɛrɛ kana kɛ tuguni tension wulilen don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Kayiba Jabate ni waati na maliyɛnw maa minnu somɔgɔw décédera maa minnu denw sara u bɛ dusu bɔlen don ka sababu kɛ nin ko in ye ni nin kɛra maa o maa ka maa ye a tɛ tɔ to i la nin mana kɛ maa o maa ka maa ye i dusu bɛ bɔ i dusu bɛ kasi comment est-ce que polisi n'i ko polisi de bilalen don jamanaden minnu bɛ n'olu bɛ kɔnɔna na anw minnu bɛ kɔnɔna na olu de kan anw lakana an n'an ka feerefɛnw an n'an ka hakɛw olu de kan ka jɛ ka fara anw kan an ka se k'o lakana ɲɔgɔn fɛ mun b'a to bɛnkanni wale a kana kɛ anw kan a cɛ man ɲi polisi ka baara kɛta ka kɛ nin ye a cɛ man ɲi polisi kan ka wuli ale kan ka maa mun yɛrɛ lakana ka wuli ka marifa ci o la k'a sɔrɔ kunda la fu de kan ka siri nin dan na jamana in kɔnɔ yan a yɛrɛ bɔra k'a ye dɔgɔkun tɛmɛnen n ye wuli ka jɔ kɛ maliyɛnw ni ka se ka taa Korofina Nord la ka taa ɲɛda Korofina Nord kan an dar'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu fana y'a jira k'a fɔ fana ko polisiw taara don u ka du kɔnɔna na nin cogoya kelen la o kɔrɔfɔ la u y'a jira ko polisiw taalen du ka dɔ kɔnɔ k'u taara don f'u ka suɲɛ kɔnɔnaw la a bɔra o video kelen ye anw bɛ fɛ an ka ɲɛmaw u ka jateminɛ kɛ polisiw ka ko la o ka d'an ye kosɛbɛ an yɛrɛ balimaw bɛ polisiw la an teriw b'a la an zɔnmaw b'a la nka maa minnu b'a la n'u bɛ ka polisiw tɔgɔ tiɲɛ u bɛ ka polisiw ka danbe b'u la ni fura ma sɔrɔ nin na maliyɛnw a tɔ bɛ taa kɛ kasara y'an bolo dɛ ni ɲɛmaw ma wuli ka jɔ kɛ nin na a laban bɛ taa kɛ tiɲɛni ye an bolo jamana kɔnɔ an sigilen tɛ ni mun ye comment est-ce que dans un pays sérieux polisi minnu kan ka wuli ka jɔ sabati maaw ka lakana na olu yɛrɛ ka baara kɛta bɛ taa kɛ nin maliyɛnw kuma dɔ tiɲɛ bɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye n'i ye fiman kelen mun ye nɔnɔ na a ta ka bɔ a la sabula a bɛ kɛ sababu ye ka nɔnɔ tɔ bɛɛ nɔgɔ o fiman kelen kelenni minnu n'o bɛ polisiw cɛ la ani gendarmew cɛ la a y'u ta ka bɔ a la ɲɛmaw u kana tɔgɔ tiɲɛ se anw ka polisi tɔw ma baaramakɛ bɛ Kayi nasɔngɔ sɔrɔ bɛ Kayi denbayatigi joli joli bɛ mun bɛ t'u ka nasɔngɔ ɲini Kayiba Jabate bi ka sababu kɛ nin kolankolon in ye u ma se ka t'u ka nasɔngɔ ɲini sɔrɔ bi sabula maaw dusu tiɲɛnen don maaw dusu kasimɛ manifestation sababu la surɔ denmisɛnninw ni musow ni cɛw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan maliyɛnw surɔ k'u ɲɛsin 2e arrondissement ma sabula u y'a jira k'a fɔ ko nin kojugu mun n'a kɛra ka ɲɛsin Kayi ka den ma k'olu tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini cɛmisɛnnin a n'a ɲɔgɔn caman a terikɛw u tun bɛ moto pan de la u tun bɛ moto pan na komi n'a fɔ Dawuda bɔra k'a fɔ a ye cogo min na Sajola sira kura in kan Sajola sira mun n'a dilanna a ma mɛn an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u tun bɛ nisɔndiya la k'u pan k'u yɛrɛ nisɔndiya dɔɔni marifa ci de filɛ nin ye ni ka taa don nin ko in kɔnɔ o wulikajɔ mun n'o nisɔngoya mun kɛra jamanadenw na Kayikadenw na olu de o wulikajɔ sabati ni ka se ka taa si 2e arrondissement ma k'o jeni ko marifa ci wɛrɛ taara kɛ o la Dawuda ko ten maa filanan bɔnɛna ani la o de la nin ka se ka dabila anw ka jamana kɔnɔ a tɛ ɲɛ cogo nasugu si la tant que ɲɛmaa minnu bila bɛ nin ko la u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ma tiɲɛ fɔ an ka lakanabaaw ye u ma tiɲɛ fɔ an ka finitigiw ye jamana in kɔnɔ dɔ kɛra wa dɔ kɛra ne hakili la bɛɛ interpellé don bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Dawuda bɔra k'a fɔ cogo min na maliyɛnw a yɛrɛ bɔra k'a mɛn k'ale bi maaw futinɛnen don maaw dusu tiɲɛnen don dɔw kɛmɛ ka wuli ka jɔ sabati hali bi olu b'a la ka gɛrɛ u la ka se k'u lakalime k'a fɔ u ka to sariya kɔ o sariya kelen danaya bɛ se ka na o sariya la n'a y'a ye k'a fɔ o sariya yɛrɛ b'a ka baara kɛ jɛlenya ani hɔrɔnya kɔnɔ o b'a to hali jamanadenw ni ko wɛrɛ ye jamanadenw sɔrɔ tuguni u bɛ se k'u jigi da o sariya kelen kan maliyɛnw caman y'o de yira o foyi t'a to k'olu dusu kɛmɛ ka bɔ ko bɛ kɛ jamana in kɔnɔ u b'u jigi da sariya mun kan i b'a sɔrɔ maa dɔ bɛ sɔrɔ o sariya baara la minnu bɛ tila k'u furi ka bɔ o kɔrɔ k'o tɛ taa a taa sira fɛ nka ni ko bɛ k'a kɛcogo la maaw bɛ sɔn ka caya maaw dusu bɛ da ka caya an ka laɲini hali bi bɛn ani sabati u kana jamana kɔnɔ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sariya baarakɛlaw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la lakanabaa minnu fana bɛ yen olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la gouverneur minnu fana bɛ yen n'olu ye jamana ka représentant ye nin yɔrɔ in na olu fana bɛɛ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la bin kana kɛ maa kan
ka jate minɛ maaw ka hakɛ ye mun ye u kana taa ndaraku la fo ka taa se sali yɔrɔ ma maliyɛnw Kayiba Jabate ni o ye Mali région fɔlɔ ye la cité des rails ni de kɛra Kayi bi maa minnu tanyana n'o ye maa 3 ye komi a bɔra k'a ye caman ko maa 7 dɔw ko maa 10 dɔw ko maa 8 Dawuda Kamara a bɔra ka mun fɔ sisan ale ko olu kɔni sera ka maa mun recensé ko ye maa 3 ye olu bi Kayi kɔnɔ ni waati na maa 3 minnu tanyana mi duwawu k'u ye u y'an ko kiti mun na Ala ka nɔgɔya Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma denmisɛnninw petini mun yɛrɛ ni kisɛ cira la san 18 a ma diɲɛ ye diɲɛma ye a b'a ka denmisɛnniya la bali taara wula la nin jogo la a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ kiyama maliyɛnw anw se ye duwawu ye ka ɲɛsi hali bi an balimakɛ mun n'a tanyana nin ko la Ala k'a garisɛgɛ bɛ alijinɛ ma a somɔw u dusu tiɲɛmɛ nin waati in na u dusu kasimɛ nin waati in na u ka dusu kasi a ba ma nɔgɔn nka sariya fana ka dɔ fara hali bi cɛsiri kan maa filanan mun fana n'o fana sara o fana ye wulikajɔ de kɛ maa fɔlɔ in ka ko la k'a fɔ ale dusu tiɲɛnen don ale bɛ wuli ni k'a ɲɛsin fanga baarakɛlaw ma u ka fu siri nin dan na o wulikajɔ de fana na bali ye ale fana sɔrɔ Dawuda y'o de fɔ a ka kɔrɔfɔ la manifestation na bali cira u la a y'o de fɔ a ka kɔrɔfɔ la ko maa filanan in fana tanyana ten ko sabanan fana u taara bɔ o su ka misiri kɛrɛfɛ u bɔra o su mun kan u taara ye k'a fɔ ko balinɔ fana de yira u la maliyɛnw hali bi an bɛ duwawu de ɲɛsi jamana in ma bɛɛ ni sabati ani lakana ɲuman Ala k'o don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ kɔnɔ Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma polisi minnu ye nin kɛ u ka minɛ k'u juger k'u don kaso la u ni mun ka kan u ka k'u la maa woloden n'a sara a dimi bɔ ma nɔgɔ i la dɛ i k'i woloden salen nin cogoya in na faamaw de bɛ se k'a lajɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ la walasa ka se ka maa minnu sɔmɔw sara na ka se ka u nisɔndiya k'a yir'u la k'a fɔ a den ma sa ten jamanadenw b'aw kɔ fanga b'aw kɔ gouvernement b'aw kɔ a ko la mun fana banana an bɛ duwawu k'a yɛrɛ Ala k'a yɛrɛ kɛnɛya Kayiba Jabate nin waati in na yɔrɔ ka kala a ma suma fɔlɔ nka komi ɲɛmaw taalen don yen ni kunnafoni wɛrɛ mun n'o bɔra la don tɔw la ou bien journée tɔ kɔnɔ maliyɛnw an bɛ bɔ an b'o fana fɔ ouverture média sanfɛla la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Kayikaw Kayika sigilen don diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn hali bi bɛɛ ni sabati Ala k'a na Kayiba Jabate ani Mali fantan 4 bɛɛ kɔnɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a ye to hali bi ouverture média page 1 kan an ye 17h mun fɔ o sera ka ban maliyɛnw an bɛna monsieur Danbele n'o ye Banjugu Danbele l'ancien maire de Crémis an bɛna ale recevoir plateau ka sɔni an bɛna kuma jumɛn kan jɔnyako mun n'a fɔra k'a bɛ marakadugu la a kun yɛrɛ k'a fɔ ko Crémis ta kun juguyara kosɛbɛ Banjugu a y'a yamaruya k'a fɔ k'ale bɛna an ka interview exclusivité k'a kunna o baara bɛna sabati dans quelques instants ouverture média sanfɛ n ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ka waleɲuman dɔn a denkɛ ani aw balimakɛ don Cɔrɔnɔ Njayi ouverture média la a k'an bɛɛ sɔni merci